Tene utkalo kleta ani kele zamba fla ani mwa anduru DMS-TV channel so ni ci woni ñantuma ayo bismillah DMS-TV sanfɛ foli anta no ban kan bagana la me bago bele jili maliko no ani maliko ka ako don kibaru ni o wagati siri sana anda se anga bi kuna fun ba mani ka olu do kloka ame akilna ji ka be se ganda me ni kuna fun en kanina charlie ani ka akilna o dia akilna jorola ale ko fe bi kuna fun ba mun mamulo ni ka olu do kloka do betalike. Akamali, ministre de la Réconciliation, de la Paix et de la Cohésion nationale, ni Oye, général de corps d'armée, Ismaël Ouagé reconnaît. Alamsa temeni, utkalo kile wolofla samba fla ni mwa anduro. Alene anka jamana fla jekulu reconnaît nyoye ke aka département konana. Nyoye mse fe Ismaël Ouagé reconnaît ira ka foko mamun bega fo. Ko anka mali finti la ka okulu bega kelere de kon kame wakati me na foko bini kanya shifloma. Ko okuma yere kon tiche ayira ka foko be machi wali mawde bega udo go shiado yere kon ko fe ko ka wali ju ka kunya temie ka foka ka mali finti la ka olu yere kon kembe ni ka wa barake flakele sisa ko okuma tiche Juma tameni utkalo kleshege samba fla ani muga anduru anka mali franche fanganya manu son excellence le général d'armée Assimi Goïta alene Niger ka énergie ministre nyoye ni oye awa Amadou yere koni Niger ka énergie ministre ko yere konnana anka mali jamana konnana kadaka ko projet énergétique bado yere kon be Niger bulu projet mi yere konna Niger alibe fe Burkina Faso aleni mali ka fara aka kaseka ude meni ka projet yere kon kenyo fe Banka Sénégal koni la selike kami wakati mina ina foko bi nina Sénégal tabolo kan kosebe ko nga alisa ubeto jatemino yere kon konana wala sami bana walima fen manu yu ulu kana na cheni yere kon do uka dani feuna kunya te an kon be wakati mina ina foko bi dani fen yere kon ku tabolo kan kosebe Kasangani Israel autorité mo yere kon kala sedi don temeno na komi koné Gaza fanta anan bela jilere koni ko Israel hale plan d'action militaire do yere kon bo mi konna na abna na Gaza fanta anan bela jilere kon mine kasangani Israel mo ka ola sedi yere koni oni mo huluba wajibi a Israel yere kon ka be kan plan yere kon bo ka abna na Gaza fanta anan bela jilere ko ba wajibi a Israel ka akani plan yere kon jo mi ni wale jugun ne ko keni kan je Gaza ma akana na so okusugun kelema Rusika Conseil de sécurité madoni o lori ushako kone hale la selike kona la sonama utkalo kleta anduru na tena samba flani muga anduru ko Donald Trump aline Vladimir Putin yere komna na nyoye ke Alaska mara kona na nini yere ko folin États-Unis jamana kona na ni kuna fun bande be ambulo korobi amna mun wala o bido kibaru kona na Alamsa temeni utkalo kile wolofla samba fla ani mwa anduru anka mali ministre de la Réconciliation, de la Paix et de la Cohésion nationale ni originaire de corps d'armée Ismaël Ouagé rekoni alene anka jamana fla communauté mawe rekoni nyoye ke anka ni ministre ko folinka département na ni nyoye ne se fait général de corps d'armée Ismaël Ouagé ale koni ayira ka fo ko mamunu kon be ka fo ko anka mali finti la ko kulu be ka flow yere de kon kela me wakati mine na foko bi ko kuma inte chen wakale ti so ama aka ministre de la Réconciliation ka kuma yere kon na hama munu ko yere kon dala abe ba machi wale ma onya ke ko sebe uwasi sa stratégie kuron yere kon nani oye fere kuro yu bolo fere mun yere kon na sisa ubu ka bingale wale o kene kan shi jamana ka soro sirawri ma Ismaël Ouagé ko fala ka me wakati mine na foko bi ba machi wale ma wale bingale wale kene kan shi jamana ka soro sira fawni ma ko keren ne ala kai aleni siga so sira yere kon ka ni nyu sirawi ni camion belebele ba mun be bo Dakar Abidjan walma Lomé port ko ni camion ko folin be bo ni yaron yere de ko la ni kana ni sira ni yere kon sinfe ni u ka marchandise wi ko siblu wara fana be ba machi wale mo bula me wakati na ina foko bi ni oye usine mun be office du Niger yorola fokata se masina marama kame wakati na ina foko bi ba machi wale mo o fene keme o wasiblu wi o wale jugun no konnana ministre de la Réconciliation ka korfola kame wakati mine na foko bi machi wale mo lu be feka usenda jamana ka soro fen yere konna kana ka obado ka foko mi bagamara aleni seneke fen fo kata se izinu makubaro ka foko sebe kanga mali soro ko be dépend o yere konna ko obado ame wakati mine na foko bi anka mali autorité mo lu be ka fere bela jinla tege ni ka anka ni fen soro sila no do bala aka korfola kale kon ka famille yere konna ba machi wale mo o kan fere kuran yere konni ko ye dalu keren ne ka ira je mo bela jinna ka fo ko mawdo yere de kon be munu te mali jamana kon ni o de be ka ko nyefu yu kan ami ke jamana kon nana ko sanu boli mina mun yere kon convoi be teme
tɛmɛ ni olu bɛ tɛmɛ ka sira yɛrɛ kɔni fɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Banbaci wale maaw ka teli k'u ka attaques kɛ ni ka ɲɛsin o convent yɛrɛ de kɔni ma ko wa u kɛmɛ ni ka o ko de kɛ u ka priorités ye kosɛbɛ ko bɛn belebeleba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'u olu bɛ minéraux ta walasa ka se ka taa u di compagnie minière maaw ma ko ka sira yɛrɛ kɔni ka Banbaci wale maaw bɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen ta ni ka yira o maa ninnu na ko office du Niger zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka sukaro dilan usine 2 minnu yɛrɛ kɔni bɛ Dugabugu ale ni Bewani mara kɔnɔna na ko Banbaci wale maaw ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin o usine 2 ninnu ma ko Banbaci wale maa ninnu ye tasuma don ni usine ni yɛrɛ kɔni na k'u taalen yɛrɛ kɔni kɔfɛ usine minɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ jenina u fɛ Ismaël Wage ka kɔrɔfɔ la ko Banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ u dogo silamɛya yɛrɛ de kɔni kɔfɛ walasa k'u ka wale jugu ninnu kɛ ko ka sɔrɔ k'u tɛ silamɛw ye ko maa si tɛ se ka silamɛya ɲɛfɔ Mali jamana kɔnɔdenw ye o yɛrɛ de kɔnɔna an ka ministre de la réconciliation ale y'i profiter ani filajɛkulu ninnu ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔnɔna ni ka welemada kɛ ka ɲɛsin an ka Mali filaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko k'u fangaw fara an ka Mali fintigilakaw fanga kan walasa u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka Banbaci wale kɛlɛ a mana kɛ Banbaci wale suguya o suguya ye k'a ka kan an ka fangaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka Banbaci wale maa ninnu kɛlɛ ko maa si tɛ se ka i tɛgɛ ɲɛsin siya dɔ walima siya wɛrɛ yɛrɛ kɔni ma k'a yira k'a fɔ ko Banbaci wale yɛrɛ kɔni nɔ bɔra olu de la ko Banbaci wale maa ninnu b'u dogo siya dɔ dɔrɔn de kɔfɛ dɔrɔn k'u ka wale jugu ninnu kɛ Ismaël Wage ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna ko fila caman kɔni ye Banbaci wale maaw ye ko nka k'a bɛɛ tɛ Banbaci wale maaw ye ko maa minnu bɛ ka taa a galon jugu cari Mali jamana kɔnɔna na ale ni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw k'olu bɛ ka filaw yɛrɛ de kɔni kɛlɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu b'a fɔ o maa ninnu ye k'o kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye k'olu tɛ ka kɛlɛ foyi kɛ ni ka ɲɛsin filaw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa a bɛ sinsin a kan a ka kumaw kɔnɔna na ko ni an ka Mali finitigilakaw ye maramafɛnw y'i bolo tuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ a tigi bɛ moto sanfɛ wa a pɛrɛnnen don ni ka a ka wale jugu kɛ ni ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma ko ni an ka Mali finitigilakaw ye o yɛrɛ de kɔni a bɛ se k'a fɔ ko e ye Banbaci wale maa ye ko n'a sera o ko in yɛrɛ de kɔni ma o maa kofɔlen ale bɛ kɛ an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka cible ko ɲɛ tɛ ni maramafɛn t'i bolo i tɛ bolimafɛn yɛrɛ kɔni kan i pɛrɛnnen tɛ ni ka wale jugu kɛ ka ɲɛsin maa si ma ko cogoya si la an ka Mali finitigiw tɛ se k'a fɔ k'u bɛ ko kɛ ni ka ɲɛsin ma an ka ministre de la réconciliation ka kumaw kɔnɔna na a bɛ segin a kan ko kura ko min yɛrɛ kɔni nana to garabali ni yɛrɛ kɔni datugura Bamakɔ kɔnɔna na ni ka tila ka dɔw ka u bila ka taa fo kɔfɛ quartier yɛrɛ kɔnɔna na ko kun bɛ o la a ka kɔrɔfɔ la ko ni bagan feere yɔrɔ ni yɛrɛ kɔni kun kɛn bɛ Banbaci wale maaw dagasigi yɔrɔ de ye wa a bɛ tila ka foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana fila maaw yɛrɛ kɔni ma u ka silamɛya dɔɔni ko ɲuman na o y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw ka modernisation baara kɔnɔna na k'an ka Mali jamana kɔnɔna na fila kadiri dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ jɔdaba bɛ olu la o ko la ko wa jɔyɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ na ni ɲɛtaga ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ko fila caman yɛrɛ kɔni bɛ yen o jɔyɔrɔ ninnu na ko fila baden de bɛ an ka Mali finitigilakaw cɛ la ko wa o maa ninnu bɛ ka jamana dɛmɛ kosɛbɛ Banbaci wale kɛlɛli la min kɔni an ka Mali ministre de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale ale ni communauté Pel maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye la maa minnu tɛmɛna o ɲɔgɔn cɛla la o de ye nin a ye hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ o ɲɛna ko maa minnu bɛ k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw k'olu bɛ ka filaw yɛrɛ de kɔni faga an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ k'olu tɛ ka fila yɛrɛ kɔni faga olu bɛ ka Banbaci wale maaw de kɛlɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko fila bɛɛ tɛ Banbaci wale maaw ye ko filaw ka ca o la ko nka u bɛɛ kɔni tɛ Juma tɛmɛnen août kalo tile 8 san 2025 an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ni Niger ka délégation ba maa dɔw ye ɲɔgɔn ye kɛ Kuluba palais la Niger ka délégation maa minnu yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔyalen kun don Niger ka énergie ministre fɛ ni o ye Awa Amadou ye an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni Niger ka délégation ka ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na an ka Mali ministre de l'énergie et de l'eau kun bɛ yen ni o ye Boubacar Diané o dɔrɔn kun tɛ yen nɔ min ye an ka Mali ministre de l'économie et des finances ni Alfousseni Sanui ale fɛnɛ kun bɛ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na Niger ka délégation maa ninnu ni furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni tilalen ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na Niger ka énergie ministre ni o ye Awa Amadou ye ale kɔni bɛ kuma u ka ɲɔgɔn ye ko kan Awa Amadou ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'olu nana général Abdourahmane Tiani ni o ye Niger jamana ɲɛmaa olu nana u ka foli de kɛ ni ka ɲɛsin Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ma ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye u nana furancɛ fanga ɲɛmaa fo kosɛbɛ a ka cɛsiri yɛrɛ kɔni na fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa ka se ka farafinna fara ɲɔgɔn kan Awa Amadou ka kɔrɔfɔ la ko ni ale ye Mali jamana kɔnɔna na an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi tali kɛ fɛn dɔ de la ni o ye projet ba dɔ yɛrɛ de kɔni bɛ Niger bolo domaine énergétique kɔnɔna na projet min yɛrɛ kɔni ni u bɛ fɛ ka o lawaleya ko projet in bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Salka Damna o complexe charbonnier yɛrɛ de kɔni ko sigili la sen kan ni nin ye projet ba yɛrɛ kɔni min b'a yira k'a fɔ kosɛbɛ ko Niger dugu jukɔrɔla yɛrɛ kɔni ko nafamafɛnw caman bɛ yen nɔ Awa Amadou ka kɔrɔfɔ la ko
ko Niger ame wagati min na ina fɔ ko bi ale décision yɛrɛ kɔni ta ko a bɛ a ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni don ba la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka dugu jukɔrɔ charbon in walasa kuranko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Niger kan an bɛ wagati min na ina fɔ ko bi ka dankari o ko la ale ni kuranko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ sous région kɔnɔna na ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka dankari o ko ninnu na a kɔrɔfɔ la ko Salka Damina complexe charbonnier k'o ye projet ɲumanba ye projet min yɛrɛ kɔni don ɲɛtaga ko b'a la ko wa projet in yɛrɛ kɔni capacité min bɛ a la a bɛ se ka courant 5200 mégawatts yɛrɛ de kɔni dilan ko o projet in yɛrɛ de kɔni ko sigili sen kan olu nana an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka Mali jamana yɛrɛ kɔni invité a k'i fara olu Niger yɛrɛ kɔni kan ni projet in lawaleyali baaraw la ko wa ni ko in tɛ projet énergétique dɔrɔn ye fɛn do min b'a yira k'a fɔ olu Niger yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ u ka yɛlɛma hɔrɔnya la u bolo olu cɛsirilen don u ka jamana ɲɛtaga baara la wa olu cɛsirilen don kosɛbɛ farafinna jamanaw farali la ɲɔgɔn kan awa Amadu ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yɛrɛ fɔ kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ ko an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ko ye jaabi minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin olu ma o ye olu la wasa kosɛbɛ ka da ka jaabi ninnu kɔnɔna na olu y'a dɔn k'a fɔ ko furancɛ fanga ɲɛmaa a dalen don a yɛrɛ la ko in kɔnɔna na ko a y'a yir'u la k'a fɔ k'a fɛnɛ ka laɲini de ni ka i fara Niger yɛrɛ kɔni kan a ka ni projet ba in na a bɛ tila ka Burkina Faso jamana ɲɛmaa fɛnɛ fo kosɛbɛ ni o ye capitaine Ibrahim Traoré ko o fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'a bɛ fara Niger yɛrɛ kɔni kan a ka ni projet ba in na ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi capitaine Ibrahim Traoré ale kɔni wililen don ni k'a jɔ a sen fila kan walasa ka se ka olu yɛrɛ kɔni dɛmɛ ka ni projet in baara u bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ a kun b'a kalama cogo min don tɛmɛnenw na Niger ka délégation ba ale kun bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na yɔrɔ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ na u taara ni projet ko in da Burkina maaw yɛrɛ kɔni kulo kan wa an y'a ye k'a fɔ juma tɛmɛnen de ye Hotspur tile 7 san 2025 ni délégation kelen ale fɛnɛ kun bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na yɔrɔ min na u nana projet in yɛrɛ kɔni yira Mali autoritéw la Mali i n'a fɔ Burkina Faso autorité ma u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fara Burkina Faso yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka ni projet kofɔlen yɛrɛ kɔni lawaleya cogo min AES jamanaw ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger kuranko ta fanfɛla la olu bɛɛ lajɛlen ka se ka u bɔfan sɔrɔ banka sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲinan danni kɛ fɛnw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ lahalaya ɲumanw kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi banka foro kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni na olu ka baara bɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na o ye binsiyɛn wagatiw yɛrɛ de kɔni ni u bɛ talen kɛ binkolo minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ u ka dannifɛnw kɛrɛfɛla la u bɛ olu kɔni wuli ka bɔ yen nɔ walasa olu kana tiɲɛni don dannikɛfɛn ninnu na ko keninge ale kɔni bɛ lahalaya ɲuman yɛrɛ kɔni na ko yɔrɔ dɔw foro kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ keninge ale yɛrɛ kɔni bɛ ka janya kosɛbɛ ko bɛrɛ t'a jɛ yɛrɛ kɔni keninge ale ka falenni daminɛ sanfɛla la ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni na tiga ale ni sɔ olu kɔni falenna ni yɔrɔ kofɔli la ko yɛrɛ kɔni tɔw bɛ denni de bolo sisan nɔ sɛnɛkɛla ninnu ka kɔrɔfɔ la ko bakurubaya la maa bɛ se ka i jigi da ɲinan dannikɛfɛn ninnu kan kosɛbɛ nka o kɔni bɛ ladilikan yɛrɛ kɔni di sɛnɛkɛlaw ma halisa u ka continuer ni ka binsiyɛn yɛrɛ kɔni kɛ ni ka binkolonw bɔ u ka dannikɛfɛnw kɛrɛfɛ ko ni u tilala o la u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni kɛ kosɛbɛ fɛn ɲɛnamani ninnu na ale ni u ka jateminɛ kɛ banaw fɛnɛ na kosɛbɛ walasa nin fɛn ninnu kana na se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don u ka dannikɛfɛn na ko an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taabolo ka ɲi ko min kɔni ye bankas mara kɔnɔna ye ko dannikɛfɛnw ko ɲuman yɛrɛ kɔni bɛ u la k'u taabolo ka ɲi kosɛbɛ sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na juma tɛmɛnen août kalo tile 8 san 2025 o ni maaw ka hadamaden hakɛ o commissaire ni o ye Volker Turk yɛrɛ kɔni ale ye laseli kɛ ko Israel kɛmɛ ni ka plan min yɛrɛ kɔni bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi plan min yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa ka se ka Gaza fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ k'olu b'a wajibiya Israel yɛrɛ kɔni kan k'a ka ni plan kofɔlen jɔ a k'a dabila ko ni plan min yɛrɛ kɔni adoptera araba su ni ka dugujɛ alamisa la août kalo tile 7 san 2025 Israel ka ministre de la défense ka cabinet yɛrɛ kɔni fɛ ko Israel ka o plan yɛrɛ kɔni ni cour internationale de la justice maaw ka décision tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ni o décision yɛrɛ kɔni ye jumɛn ye ko Israel bɛ ka walejugu minnu kɛ ni ka ɲɛsin Gaza yɛrɛ kɔni ma ale ni a bɛ ka fɛɛrɛ minnu kɛ k'a bɛna Gaza yɛrɛ kɔni minɛ ko Israel ka o ko a ka dankari o la teliya la ale ni ko Israel ni Gaza ma u kan ka u sigi ni ka kuma yɛrɛ kɔni walasa ka se ka fɛɛrɛ ɲini u ka nin kɛlɛ yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Israel kɛmɛ ni ka plan min yɛrɛ kɔni bɔ nin ko kama ko ni cour internationale de la justice ma u ka décision tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Israel kɛmɛ ni ka ni plan militaire kura min yɛrɛ kɔni bɔ ko bɛna kɛ sababu ye ni ka déplacement baw yɛrɛ de kɔni kɛ k'a bɛna ni fagalibaw ye a bɛna na ni gɛlɛyabaw ale ni tɔɔrɔbaw yɛrɛ de kɔni ye maa tɛ se ka min yɛrɛ kɔni supporter k'a bɛna ni tiɲɛni jugubaw de
kuni jute ceni mununa wa bina ni mo fakato ko juguya yere de koni ko la uba wajiba Israel yere kon ka aka kani plan yere kon jo Volker Turk habela nyinne ke Israel yere kon fe ko Israel ka to deme yere kon ka do Gaza mara kon na ka soro bashi fo yere kon ma deme nun soro nyoni akita ke kele yere kon jugali ni kanyeshi Gaza mo makada ka kona ya to duminu yere ale ni furakelu ka se ka do Gaza mara kon na ka be se ga civil jamanin kisi ko samba fla ani mo an saba octobre kalo kle wolo vla yere kon ko Hamas mawye Israel ka otage mamunumne ko Hamas maw kan o manu yere kon blatele ala ka so ali condition fo ma fala ko wa palestinien mun yere kon minembe Israel maw yere kon fe ka so ma fo keni Israel maw yere kon bagara umma yere kon komi Israel ka fene ka ferlati gani ka o otage ni yere kon la blatele ala ka so condition fenete o ko ina mi kone oni ali yakilna ta fo Israel kan decision kuran yere kon na ayira ka fo ka ba wajiba Israel yere kon ka kemeni ka plan yere kon bo ni o plan betali ke kamna na Gaza fanta anan bele genere kon mine ko olu oni maw yere kon ti jeni ayewa wa wajiba Israel ka aka o ko yere kon dabla jona Ilisiga Conseil de sécurité maado yere koni oye Luli Ushakov yere koni ale ya chentiga ka fo ko utkalo kleta anduru na taina samba flani muga anduru ko Vladimir Putin ale ni Donald Trump yere koni na nyoye ke Alaska mara kona na ni États-Unis jamana kona na ko Donald Trump ni Vladimir Putin mena nyoye ke utkalo kleta anduru na taina samba flani muga anduru Alaska mara yere kona na ni États-Unis jamana kona na Ilisiga Conseil de sécurité mamuri yere koni ga fala ko États-Unis ni Russie yere koni benga sebe teme unyo chala benga sebe mi yere kon konana Vladimir Putin ni Donald Trump bena nyoye ke utkalo kleta anduru na taina ko nyoye yere kon sefe a wajibale yere kon do Russie ale ka délégation yere kon ka pankuru ka teme Detroit de Bering yere kon fe ni koni Donald Trump hale ni Vladimir Putin kan nyoye yere kon na obla kuma kene ne ala ferla tigeli yere kon na wala sa Russie ale ni Ukraine ka kelen yere kon ka ba Donald Trump ga koro fola koni ale ni Vladimir Putin yere kon klala kuma nyala unyo jala ka be fe ga ferla tige ni ka mo saba nyoye do yere kon buluda mo saba nyoye mi yere kon na Vladimir Putin Donald Trump ani Ukraine jamana nyama de na do ula ni o Volodymyr Zelensky yere kon taw yere kon ka koro fola ko dun temeni ona ko telephone na kuma temena Donald Trump ale ni dirigeant européen ni nyon jala yere kon na ko telephone na kuma yere kon sen fe ko Donald Trump hale a fo dirigeant européen yere koni kalbe fe ga mo saba nyoye do yere kon boluda ani Vladimir Putin ni Volodymyr Zelensky nyon jala ko o mo saba nyoye yere kon na ko mi ye dirigeant européen ye ko o kon sen na do o nyoye na akon be wakati ne na fo ko be jembe sigile yere kon do ni ka utkalo kleta anduru na ta yere kon kono domina ni jamana nyama fulani numena nyoye ke wala saka sega kuma Russie ale ni Ukraine ka kele banko yere kon na ne ne reunion yere kon kera ni kuma munu bora kon na hamesi ko kurani kana olu da okloka nini be dansigi an bidon kibarula aman kan bagana la me bago bele jeni fo mali kono ani mali ko kan ambe wakilina jigi ko be sega ndeme ni kuna funen kanina Charlie ani ka wakilina odi akilina jorla wale ko fe amba fo ena ko on kambe anyona wale man